show jabran la bago amunu ban fle dungo do malikona ni maliko khanga foli bo bala jene ko bala jene to sigiro la o mana ke jiyon dugu le hammi ba ka wakati ta kuma be ko sigi ko ngani kuna foni ma kono foli bele ba hambo ko yu kuma be ani wakati be ne o ka kuna foni kene dalele yamba ko bala jene ki bismillah Araba juin kalo kile mukanu kononto samba fla ani mukan fla kuna fona damne lamba damne ni kuna fondila do yere boraka kuna foni abo mi no ko ni be kan yini jamana kono don fa munu be to ka kuna foni cejugu bla bololo sira sanfe wala sa ka jamana kono don hakili washi ku yere kon ko bara dabla ba ube kuna foni cejugu munu bla hayre kon mena ni sigaska jamana kono ba be sigaska do anga fintigila mo ka barala o mi yere kon be ke deme bayi bambaci wale mo ma olu munu wildo no ka kelata ka nga jamana segere mi na be nyini kuna fonu kulundi law fe mi de kuna fondi law influencer video manu fogata se activiste ma ko bela jenere ko ni kika kuna fondi tado wala sa jamana habse ka deme to gam na ka bo gela ko nana kan bela jelin ka je ka fara nyon fintigla mo ka ku deme ku ka bamba ci wale mo la sa u kon be kuna fonu kulumunu chari ka jamana kono don japa hanga jamana kono ko bela jelin ka fara ko nunu bali o ko nunu hubse ka bali to gam na kuna folu ko mi na ba chari bololo sira sanfe ko bela jelin ka ubaro dabla amta kalanko kuna fonila omi na mbola dona ka fo ministry misigilo no kalanko kun kan ko nyana bolma na de madam sidibe de do usmani halefe na ira ka fo kale jekulu kere blakata farasika ka jamana la kere la pari UNESCO mo ko hulube nyogonda la jami ke sanwo sakata kuma lokol ko gelaw ka nyinata aluko ni mo kere ne blakato kena kanu ubna ke kle sabakonana mi ni anwa jekulu haleni UNESCO mo ka jekulu musigilembe anwa jamana kona hulude farala nyogon ka katani koina minu na takuma kala halibise ka ke tugudi wala saka mogo nafa kala halibise ka ke tugudi wala saka dugu bo nogola ni jakuli ko kon takunyori wala sa nu kon bena uni doniya kana an ka kalan ko deme an ka kalan ko be gelam konan habise ka bo konan ka kalam se ka ke an ka jamana kono ka ke kala nafa mai to ko amina alisa natura kalanko kuna fonuna ni kuna fonu goma mi yere dusma kasa kuna foni o mi nambola dona ka fo David Daw ale lokol kala mo mi me kala ke kere na la jilbu ko ka kapula ale yere kono kun sagandira ka ke dumazana ko ka kala so nyama defu kun kan kula mi nambola dona ka fo ko tenedo handa mama ka wule sira alema ale yere kono maseka akani barain tola waliya defu kun kan ko tola mi nambi do bu ke ko alaka bada dale no yaay alisa nantora ka kuna fununa hambola dona ka foka nga jamana nyama ulu ko ni seben kere ni jelen bo ka nyashi on ka kala taflikuma mi no ko ni ayira ka foko referendum ko era kono mena ke marsi kalu nata samba fla ani mugani sawa kala filiko munu be ke ka nyashi on ameriko kala filima ko be ke juin kalu la samba fla ani mugani sawa nata kala filiko munu be se ka ke député ko kun kan ko ma ko kon dabolinu octobre kalu fogata se novembre kalu la samba fla ani mugani sabalata mi yere de koni jamana nyama sigi kala fili ko o koni barobe damne février kalu la samba fla ani mugani nani nata o kuna fonare boranga jamana kono mo fe kanyeshi kala fili ko kun kan ko ma alisa natura kala findi kuna fonula ambola dona ka fo ministry mi sigileno tugukolo ko ni jamana taganya kun kan ko nyana boli manale yere de Abdoulaye Maiga nale yere anga jamana kuma de ale fene kuma chabala ka chakero la mi na tume nyogon yela mi de parti politique mawi hanulu nyogon ani jamana kono do nulu be wulu ko société civile nulu yere fene klala kan nyogon mi kuma nyogon atara boli fen ka keren yala ka keni seben kura min bora kanyeshi an ka kala tafliko ma utara kuma ukoka wala sa jamana kono dembela jelin yere biseki yere yala wala sa kala fili jelu ko ka kanga jamana kono nga jamana bi dinga min kono akabo o dinga kono nana kuna fodon ne be donanye jamana kono na kuna fonula o mi namba wala doniya ka fo ko ministry mi siglenu to ko dala kun kan ko nyana bolima ani ministry mu siglenu jamana ko kan ko nyana bolima nale de Abdoulaye Diop o lu yere kono billa ka tagama mi na nga jamana nyama o yere kono kelenu ka ko bla sena no ba wule ko weekend sha ale yere fen mini jamana nyama o yere kono be wuli ka se Senegaloma ka ta to go do la wala sa kono ka ta Senegal to go ado ko kun temenita o billa ka se ko ko fi mi no yere kono tara ulu Senegal ka gela ko nyini ka do
Modibo Keita n'ale ministre min sigilen no dugu togodaw kun kan ko ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye sɛnɛkɛlaw jigi tugu ka yiru la k'a fɔ ko anw ka angɛrɛ minnu balalen no Abidjan Port ani Senegal Port la ko jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa o angɛrɛw bɛ se ka na togoya min na sɛnɛkɛlaw olu bɛ se ka sɛnɛ ɲɛnama kɛ togoya min na a tilala ka ɲini sɛnɛkɛlaw fɛ ko minnu yɛrɛ kɔni n'olu ye baara daminɛ ka ban ko angɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ dilan anw ka faaba kɔnɔ n'olu yɛrɛ kɔni kɔrikolo angɛrɛw ye k'u ka baaraw daminɛ n'o ye ko kan ko jamana ɲɛmɔgɔ b'u seko na sugu bɛɛ lajɛlen na ɲina ka gɛrɛ sɛnɛkɛlaw la ka sɛnɛkɛlaw ka gɛlɛyaw dɔn walasa u mago bɛ min na ko o d'u ma ko weekend shine a tɛna dan yɔrɔ kelen na wa weekend shine a kɔni bɛna kɛ walasa fo ka samiya ban ka sɛnɛkɛlaw ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen dɔn k'u dɛmɛ u ka gɛlɛya kow kan. O kunnafoni ne bɛ donna an y'an ka jamana ɲɛmaa ka kunnafoni la n'ale de ye colonel Asimi Goita an ka jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale n'a cakɛɲɔgɔn tɔw olu kɔni tun bɛ ɲɔgɔn ye ba la a ka cakɛyɔrɔ la n'o ye Kuluba ye min de ye ministre ɲɛmaa ye fo ka taa se ministre tɔw ma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kun bɛ nin ko in kɛnɛ kan ka taa kunbɛli kɛ ka kɛ ni mɔgɔ minnu tagamara ka bɔ Ginekaw ka jamana la ka na anw ka faaba kɔnɔna na ni mɔgɔ 17 min tagamara ka bɔ Ginekaw fɛ u yɛrɛ kɔni tagama in daminɛ mais kalo tile 15 san 2022 tɛmɛlen min n'u ye tile 35 u y'o de kɛ tagama la kilomɛtiri 1626 u y'o de tagama ka na anw ka jamana kɔnɔ u selen kuma deliw ka kuma dama a kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ma ni tagama in kɛ foyi la u ye tagama in kɛ walasa kana dɛmɛ don anw ka jamana ani ka farafinya dugu bɛɛ lajɛlen kelen bawo n'i ko ko farafinna dugu bɛɛ lajɛlen ka kelen a bɛ daminɛ anw ka jamana de kɔnɔna na o hukumu de kɔnɔna na olu ye ni tagama in kɛ ka n'u ka bonyamasegin kɛ anw ka jamana ɲɛmaa ye. Kunnafoni ne bɛ donna an ɲɛ siraba kan kasara kunnafoni la min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka mɔbili min bɛ wele ko Hyundai ale kɔni bɔtɔla Korokokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maraka kungokaw ka pɔsi la ale ye sira bila ka taa don maaw ka du kɔnɔ a kɔlen kɔni ka sira bila o ko in yɛrɛ kɔni kɛra ko cɛjugu ye kosɛbɛ bawo maa 5 olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na dɔw yɛrɛ kɔni banana kosɛbɛ o ko in kɛlen tasuma fagala olu sera kɛnɛ kan ka ni maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen cɛ k'u kundana ye Maraka kungokaw ka l'hôpital so kan min n'an bɛ duwawu kɛ minnu yɛrɛ kɔni nin ta na k'Ala ka badabada dalen nɔgɔya ye minnu fɛnɛ banana k'Ala k'u sɔn kɛnɛya la k'Ala k'u fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Kunnafoni ne bɛ donna an ye jamana kɔ kan kibaru la o min n'an bɛ taa Senegalikaw fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fanga sinamatɔ min bɛ Senegalikaw fɛ n'olu bɛ wele ko Yemi Aski olu fɛnɛ ye kunnafoniya di k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ bidon in na k'u ka dusumakasa yira ka kɛɲɛ ni fanga sinamatɔ n'ale bɛ wele ko Usumani Sonko ale kɛlen don k'a ka kalafili sɛbɛnw don ka kɛɲɛ ni kalafili sɛbɛn min bɛna kɛ Senegalikaw fɛ n'u ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma sɔn ale ka sɛbɛnw na olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu bɛna bɔ k'u ka dusumakasa yira ka kɛɲɛ n'u kɔni Usumani Sonko ale ka kalafili ɲini sɛbɛn u kɔni y'o lafili min n'u bɛ ladɔnniyali kɛ k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni ka bɔli tɛmɛlen u ni finitigilamɔgɔw karila ɲɔgɔn na min ni mɔgɔ 3 o kɔni bɔnɛ n'a nin na Amnesty n'ale sigilen don adamadenw ka hakɛ la tangali ma o min bɛ Senegalikaw fɛ o yɛrɛ kɔni wele kan kɛ k'u ka bɛɛ lajɛlen ka hakɛ d'u ma ni maa ninnu bɛ fɛ ka bɔ ka tagama u k'u to yen u k'u ka tagamaw kɛ. Ka kunnafoni datugu an bɛ taa Otankaw ka kunnafoni la o min n'olu fɛnɛ ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ k'a yira k'a fɔ ko olu bɛna fara ɲɔgɔn kan min kɛ bi Madirikikaw fɛ yen n'o de ye juin kalo tile 29 ko u ka fara ɲɔgɔn kan senfɛ k'olu yɛrɛ kɔni bɛna sɛbɛn min n'u yɛrɛ kɔni bɛna finitigilamɔgɔ 600,000 u kɔni bɛna o de labɔ walasa k'u lakana ka kɛ ni kɛlɛ min bɛ Rusilakaw ni Ukrainekaw ka kɛlɛ o min yɛrɛ kɔni bɛ ka walankata ka se olu bɛɛ lajɛlen ma u tilala k'a yira k'a fɔ k'u bɛna maramafɛn caman labɔ min de ye lakana a bɛ se ka kɛ ni fɛn o fɛn olu bɛna o fɛnw bɛɛ lajɛlen labɔ walasa k'u ka lakana kunkanko sabati. Mali kunnafoni show jamana labagaw ni kunnafoni dama dama de tun b'an bolo k'a da o bɛɛ lajɛlen kulo kan n'Ala ma basi wɛrɛ kɛ n'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ k'Ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'i ma Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen a k'an bɛn.